Fenlola, and the Pocona Bitabuda, and let the Premier Negada, Adama Dearo, and the Polo de Negada, and Negayere, Kakiri, Kanegayere, Kakaturi, Kanigamaya, Kakayo Pani, Kanigamaya, Kakayo Mana, Kakasabodi, Nabita would have followed the work, one negative Daura, sending a Daura, no Mulugo Solomana Falco. When we be married. I cannot moil a door, Commissary Suriname on Bache. Monsoma Bagago, Tomasa, Alaya Dalike, Abamingale Dalina, Ayesa Lonita, Poker Faduala, Abamingale Dalina, Ayadu Lonita, Poker Fanusina. Bagago. Ayabramaka, Commissary Isi, Yinagalaka. I boy running Yelenche. I boy running Yelenche. You're La mania lonely tree capoli for bay lonely na boba. Beita lonely na bo. Shia Julu can have a Julu Vita and Julu Sama. Monsama Bayo, some Julu to Majulu, Mansala Santata, Kodit Guama, Kadugulo Tata, Kokerpa Nonsina. Monsama Bayo, lay a fray, Munine Ewille, Numuyaro, Kabanki Yele. Bamana yaro, Kabanki Wele, Shoma yaro, Monshomba, ni emase, Kafenge, Monshomba, ni emase, Kafempo, Monshomba, Mune Bafo, Yamabon Angova. Le Bafe, Le Kotau, Janaba Rokote, Sinasuma Rokote, Marukuluba Kote. Ini ni tukukeleli balajara kote Adamu birangia ili okote Dramani jang kote Franchi kote Iperikulo doani nabote yoira Siperila Siperi kolane Siperi nilo Siperi kolane Siperi nilo Bisubade Allah ni madishu Allah ni dishu bamonso Allah ni madishu Allah ni shubamna monso Allah ni madishu Allah ni komatiki monso Allah ni madishu Allah ni jinatiki monso Allah ni madishu Allah ni komatiki monso Allah ni madishu Pericolo pani fitinira, Siperila, Commissary Cherubetta in Yapo, Satiki. Shogana to la Toya, Lily, Mother, and the hotel of
ala commissary Seydou Sina Sumaworo ko konda fiye ini ka jama ana ka president ni ala ye bi kunɲɔgɔn su samedi su ni ala y'o o bila an si kɔnɔ ka an ka kɛrɛfɛ to an n'o salo cɛ ko i n'i ka jama kɛ na a' kɛ taga ne ka so da la ko wolo k'i bɛna numu ye wolo k'i bɛna dalu ye wolo k'i bɛna lɔngɔ ye wolo a' bɛna suya ye a ɲɛ la walayi ko wolo k'a bɛna mɔnsɔnba bagayɔgɔ ye mɔnsɔnba bagayɔgɔ a fa le tura nangɔ bagayɔgɔ de tura nangɔ bagayɔgɔ masa ala ye si min kɛrɛfɛ a la san 100 ani san 27 nangɔ bagayɔgɔ a ma mɔgɔ fo kolo la nangɔ bagayɔgɔ a ma mɔgɔ fo kɔrɔtɛ la nangɔ bagayɔgɔ a ma mɔgɔ sigi k'i faga nangɔ bagayɔgɔ a ma mɔgɔ ɲɛɲini ka fa bili dɔn walahi ale de kɛlɛ mɔgɔ la ɲala ye n'i bɔnna kɔrɔn fɛ nangɔ b'i la kɛnɛya n'i bɔnna telebi fɛ nangɔ b'i la kɛnɛya n'i bɔnna kɔgɔdugu rɔ nangɔ b'i la kɛnɛya n'i bɔnna worodugu rɔ nangɔ b'i la kɛnɛya o nangɔ den de ye Sipari seru b'a fɛ k'a ye a ye jɛnɛba yɔrɔ dɔ fɔlɔ a ye yɔrɔ dɔ fɔlɔ sani k'a kɛ mɔnsɔnba bamayɔgɔ ma k'i kunɲɔgɔn a ye jɛnɛba yɔrɔ dɔ fɔ dɛ ne y'o de fɔ ye an ye san 9 kɛ ɲɔgɔn bolo wasolo ka Mali yala ka Laginɛ yala ka na Kodowari Subakɔnɔ ne y'a fɔ ye ko e woloba ye kɔnɔya 12 kɛ masa Ala ye den 12 o minɛ o la bɛɛ lalen dugukolo kɔrɔ tani sabana wo e jɛnɛba yɔrɔ de Ala ye to a bolo den 12 min wele cɛma o bɛ ɲɛgɛn tale k'a la kolo kan Jalo Ala ni ma sira Ala ni sira sabu Ala ni ma sira Ala ni sira musa Ala ni man tɛnɛ Ala ni tɛnɛ fili Ala ni man tɛnɛ Ala ni tɛnɛ dumani Ala ni ma jɛnɛba Jalo Kabran jo dugu saba la i Jalo Kulalo Daluguru Wasada Lontola Futa Jalo Maligi Kalo kele Mailen gele Futa Jalo Maligi Kele kele Mailen gele Futa Jalo Maligi Idemba Aya Kuran yala Ka Kuran Chok Saraka Ka Telebi yala Ka Telebi Chok Saraka Maligi Jalo ni Chepla Mabati ke kelenda Monsomba ka jurudo Osakala tuli tala tayina Yali matadu handa yoye Monsomba bagayo Sali be Monsomba bagayo wele Disu jana jigi kura wele Adi kiyama fulamani Filake wele adi kiyama fulamani Ni konsi tu logalala Jigi kura Filake tumba po konso yako ayayi jigi Aïsiki yirukoro sogo bena aïsoraya Filake be buguri cɛ Basiri bela bɛ b'o kalama Bolo b'o kalama Kusan b'o kalama
Filake bɛ buguri cɛ a bɛ buguri ma kirisi k'a ma kirisi k'a seri kuran fɛ k'a ma kirisi k'a seri tɛlɛbi fɛ k'a ma kirisi k'a seri kɔgɔdugu rɔ k'a ma kirisi k'a seri worodugu rɔ ni sogo min y'a diya a bɛ sogo nin tɔgɔ fɔ ka buguri to walahi sogo b'i taama ka na se donso in ma a bɔra fɔ k'i lɔ yɔrɔ min sogo b'i lɔ ye mɔgɔ min ka d'a ye a b'a fɔ ko mugu ci n'o ye mugu tigɛ sogo b'i la nɔrɔ k'o de ye nin Sidibe Fanta de Sidibe Jakarija ne ka filakɛ filakɛli min ka dɔgɔ mais filaw dɔn kɔsɔn don filakɛli min ka dɔgɔ n'a saraka bɔl'i ma Jakarija Sidibe i k'i bolo yanga fɛ i k'i bolo lata saraka bɛ jabi yɛrɛ ma i k'i bolo Otote, ema jagar ya baga yoga ida pewa. Shokuda bang nake. Baga kunguni baga nyenge. Baga kunguni baga nyenge. Sami long wolo le lomi. Jagar jani wolo le lomi. Jagar jani wolo kalo saba. Jagar ya punjeni ya apapa. Jagar ya wolo pan saba. Jagar ya punjeni ya apapa. Ni. Bagajugu baga sen baga tɔrɔ ani dɔn baga faga ba faga deni ni ba faga deni monzo. Il che la princesa. Trop princesa, arrive trop tard. Anga tu vas bien où elle est. Léa pour mon jambon par le chocolat à le coco ni la madini. Là le masque à courir. À toi mon jambon sur le coco ou sur le. Kami otu mereka wala cakran, mungkin wala dimina, abe kini mulanya krisi, obe jadi kena suruh, mungkin wala dimina, abe lima mulanya krisi, obe nebo bocah itu adalah, otara kiamau, ayo, muzama, le afo, wala masuk afenge, le bafo, go ebama ibo ipakaso, muzama bayo, eman nangwa yewa. Kabili nango lila, kalau filito jigi tiga, kabili ulo fa lila, fantau jigi tiga, kabili ulo fa lila, bana juguba tiga namro jigi tiga, filito jigi tiga, protector jigi tiga. Lango enggak saya macam jigi tiga ni deh, ibadah enggak saya. Cemleng baga cemleng da saya ya toro cemleng sale lo me nela keri le diala cemleng salo misi keri le diala mungale da luta le mo joma ayo ye ka duwe pia chele kamele ma awa kura ba chele kamele ma awa njiri chele kamele ma Mia fakure ne kamele mu ekudu. Ali di monsoba ne ba fe on ne bo che ko kane bla kenyi. Limu wa kisa bi ulon flamo hiba kote. Aparka ona. Aparika buka fala irila, kaile iri jangu cema, katabali ka chakili, kamali ya sembla boy tekili. Apa mungkin kamu
Kabaku. Duya. Ina dugu ne fere dugu mɔgɔ ɲuman kan. Wa fo ka tiɲɛ ban fana mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn lɔ. Cɛ tɛ muso sugu lɔ, muso t'a cɛ sugu lɔ. I n'a den min wolo i t'o sugu lɔ, i yɛrɛ wolodenw tɛ sugu lɔ. Diɲɛ ten. Ɲuman tɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ bɛ cɛ ma ɲɔgɔn sugu lɔ prince Dramane. Musa Duya i baden bɔra yan. Dugutigi cɛ fana mɔtɛ i baden bɔra yan. Jalabanko ɲuman ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ bɛ cɛ ma ɲɔgɔn sugu lɔ Jemala Isa cɛ. Jawo tiɲɛ de kɛ. Prince Dramane e president cɛ naani muso. E ni Ala na diya cɛ. E bɛna president bɛ kɔnɔdɔ lɔ i ma. Dramane e na i bɛ don bon kelen na wa? I tɛ don bon kelen na. Mɔgɔ t'i jɛɲɔgɔn bɛ sugu lɔ. I baden ko ne kɛ kɛmɛ min na k'o don da la ko n k'i wele. Yakubajan de ni Jemusaden ko n k'i wele. Adamaden ni Bakari de ko n k'i wele. Walama. Ɲuman ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ bɛ cɛ ma ɲɔgɔn sugu la Isa Sumaworo Kaliwa. Jimi si man dɔɔnin dɛ. Mɔzɔn Sumaworo. Yɛrɛmasiya mɔgɔ ni soma tɛ kelen ye. Soma ka ca. Borotala o fana ka ca soma de. N y'o de fana fɔ. N ko jelikɛbaya a ko jelikɛba ka musow bonya o tɛ jelikɛbaya de jelikɛbaya samaraba don o tɛ jelikɛbaya de jelikɛbaya kurusiba don o tɛ jelikɛbaya de jelikɛbaya jelikɛba don o tɛ jelikɛbaya de jelikɛbaya wulaba don o tɛ jelikɛbaya de ɲɛmɔ sɔnma. Wallahi i keli farafinna ko Jemala Pekosi ko jelikɛba don k'i ka jelikɛ jelikɛba de jelikɛba min bɛ se ka kumaba fɔ yɛrɛba cɛ ma o jelikɛba de b'a bolo. Mɔgɔ bɛ cɛ ma ɲɔgɔn sugu lɔ Mamadu Kulubali. Kabako. Musa Duya an bɛ maraka Basiru wele yɔrɔnin nin lɔ nin tuma sini maraka Basiru a fɔra kasɛti nin bɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ kasɛti nin lɔ ka sɔgɔsɔgɔba tɔgɔ la fɛ an bɛ Basiru wele. Ne Jemala Pekosi n tɛ bɛɛ fɛnɛ deli la. I b'i sigi Sifo la ko Jemala Pekosi na bɛ n sɔrɔ yen kɔɲɔ b'i su bɛɛ ye i tɛ Pekosi ye. Ne tɛ bɛɛ deli la dɛ. E kɛra duguba kɔnɔ hɔrɔnkɛ maa 7 b'i bolo ka na se maa 8 ma ka na se maa 10 ma e ko k'i bɛ diɲɛ bɛɛ deli. I bɛ i ka hɔrɔn ka hɔrɔnya tiɲɛ. Madu Kulubali bɛɛ ka jelikɛ ye. Bakili ka jelikɛ ni Jitɔ ka jelikɛ ye. Kulubali. Elezu. Binta Kulubali. A bamuso kɔrɔnin a ye
Sambi kono kam sokoro ba ma demo ngora mande kata sebu ngora mande ngora mamadu fo wale wa shimala bumado ngora ayi wole mamadu fo wale wa shimala Kenapa musokoroba utala paningola aitala paningola kola musokoroba yito paningola kola kapo ko bitoni lo ko musokoroba kono malwa ko musokoroba e kono ta bitoni lo odewo o tola la ko pinto kuluba ma padosho ne yalla ki la jama le buyiraw bamanange ne yan ci ki la jama do ma le buyiraw bamanange ne wuli le kallo ke edo be ma le buyiraw bamanange san seki kayi mamadu fo wale wa shimala lolo ujale mamadu fo kuma kan shimala dungune Saiba ira fulane kirala ba ni mo min biwala ba fu ma taki ni mo min biwala ba fu ma mundi ni mo min biwala ba fu ma akidu ni mo min biwala ba fu ma kabana ni mun ka wulo kiraw ko eta me kiraw ni sanje ka wulo kiraw ko ka ba ta ke kiraw ni no no bali kai wai mamadu fo sama yuma subhana allah sene Jana ba roko ko ki fo sabu ma chama na no bali bi barkada samarala bi barkada kurushina bi barkada girekela bi barkada mula bi barkada wata wata na songo ma barkada yi no bali mamu troche ekuru eni ne babanange Marukulani akereli la file jenyo go fare iko wonde kaka ayka ko keleni ga manya ko tugunde dugu jara dengari ka horoya mala ko tege ayma dugu jara hoyo to la wasulo dugu kɛmɛ saba ani dugu bi wɔɔrɔ ani dugu fila mali ni laginɛ ani kurowari fila jamana naani a jamana naani komisari seedu an b'a de ta ye k'a kɛ jamana 7 o ye jamana 7 komisari seedu an b'o de ta ye k'o kɛ jamana 9. Nambe janjo fo ambe we wile jama jajomme ni e janjo yela se soro la se soro ani e ko name ito to soro le yume soro Adamu Keita ni e janjo e soro ko janjo ne kana fo chefu koli jami kita kaburu kolona kuna kuila tananga sina soro janjo ne folo cheme ye ai ta fo ni ai janjo soro ala bangura na waraba bangura chokoro modu
看过钱你也看讲究，你们看，你也看讲究，那个书的，你也看讲究，那看你要挂的，你也看讲究，这里阿拉妈说多不呀，阿拉妈说几件呀，阿拉妈说现在什么路？给了这么接受一个，你怎么能接一个？你怎么能这样过来这样的接？说阿拉也爱不能做，你说钱多嘛？啊，钱多上头不要不出。我说阿拉那破什么钱？破什么用？我们是无论用，破个钱。你前面我那干说，我说爱情的时候我在干说，你别是钱了，我给你。你一过来一看说，我对前面个他说，你别先接我了。你前面个你们没说你滚过去，你别先接我了。接不来的我啥？曼萨阿拉巴尼，哎呀，阿拉玛丁达，他包容不了我们的兵费，我钱里没收。包容不了你，阿达姆给他，你什么人啊？你把把几百个人做破你的。明白了，我们什么路？现在什么路？哎，这包容不了我，几年做了哎不是工作了，几不了。你这里看到的是我那几？什么路？什么路？现在什么路？你吃起来了，你做了对吧？我什么的？阿拉没当还几几了？什么路？我的父亲，我记得什么路？你那里也阿比的，我那里去了，你妈不阿比的，现在什么路？你那里用的，我那里不能用了，现在什么路？你那里过，那你我在哪里呢？什么路？不知道，干什么？那这个你把比，他怎么这个说？我妈妈那个，我妈妈我那媳妇，本来你那个这个罗里，后来你们那这个罗了，现在干的，边个说了，我爸妈我在这里，现在干的，那我了呢，那他那里，我在这里，现在干的，边个里，南个里，我在这里，现在什么了？古迹，杜拉米里，我在这里，现在什么了？爸那个我那这个嘛的，讲究路。